Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala. Bietene octobre kalo kili muga ani saba samba flani muga ani saba aw mun ban fle sanga na ga wakati anga bolo la sira kilingin na bela jelen ka mali kono ya kata se mali ko kanama ambi aw bela jelen fu aka wakati o chugala kuna foni mina ba osika ma kono tene foka trase jumama niyo wati sili ayo bisimila. Kuna fondamne la bi anga chama chafanga jamana nyama no ye colonel Asimi Goita ka keni don kerenkerene mi ni ale koni sigilindo wala sa ka siga desebagato ninga demela do uluma no yerebeke octobre kalo o konnala nyina ya tako muga ani shiginani colonel Asimi Goita demba ya keme desebagato ulula munu ni ulufuru chawta na keleke yoro ula anu udeun kuchalaka fe no sa akoni e balofen ninga o takadi uluma o balofen do betalike malo ale kilo bidurula kataka nyo kilo bidrula tulu litri mugan o bidon ayo o fene duma ni ngataka se macaroni pake ulu uma ningon kera ni son dia baye musolakaw ulu bolo. Ni wakati na anga fintigila ka ko nbeka udaga yoro ni ka o soro minisma ma ulu la sibirido octobre kalo kile mugan kili samba flani mugan ani saba kile to o konna la sa anga fintigila ka ko daga yoro mbe damashan ka ulu feno damashan alebe anga jamana koroyan fanfela ola ani tesaliti ni nyon sa kilometri wolonvla o bonyongo dedo dirpa ka kuna funia o konna la sa chadiyo ne koni kun daga lembe anga fintigiro udaga yoro ola uka falen ni nyongo chesa anga jamana bandiri koni o gulona femi anga fintigila ka ulu o daga yoro koni ola minisma mo kataka se chadion uluma u kono tara utatola sa anga fintigila ka ya yira ka fo koni wakati na ule koni be u daga yoro yira konna la ka ola donia ka fo ko minisma ale kon tara ka boni yoro ina umataka keleke mina hali kele ninka o teuno fintigila ka ko ka da dugula ma bela jiren kulu ka kerenkana tesaliti ka o koni ulakana ani basi ube no wala sa ka seka odi sinsi. Ameto anga fintigila ka uluka kunafunia o konna la ali sisanno commandement du PCASI no opération maliko clétan o kofe ni anga fintigila ka koni anefisi ni ka ale emine ni manu koni ye franyonka ni ka o ke ka seka musaka do ni ka ulu franyonka ka seka deme ni ka odo dugulamo uluma balota srafe ka taka se femiye furako uluye jetia askia ale ni adrara ni o nyamaya be femiye lieutenant colonel Musa Watara bolo ale ni lieutenant colonel Seydou Gindo fana bolo octobre kalo klitan shegi samba flani mugan ani saba anefis dugulamo koni uye bolo fenta ninka adugma bolo fombe talike farni ale ni tulu oka kataka se furama fura indira uka keneya so oma wala sa banabagato munu be no ulu be se ka fura ke chuga mina ani banabagato munu be na nulu ka bana ale ka gele.
Ameta Tombouctou kaw ulu feno octobre kalo kile mugan fila san ba fila ni mugan ani saba maamara fɛntigi la kodɔnbali dɔw kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka kurun naani ka o sɛgɛrɛ kurun kɔni ale tun bɛ ka bɔ Mopti ni ka i kunda Arbishi o kan fɛn min ye balo fɛn ni o ye ɲɔ ye ale bɔrɔ 200 ani 1 mamagaci ninnu kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen jigin ni ka bɔ kulun o kɔnɔna la nin kɔni kɛra gɛlɛyaba ye kuluntigiw olu bolo. Ni wakati na anga faba kɔnɔna la no kuranko kɔni gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ min na kelen bɛ ka bɛɛ lajɛlen kamana ni ka oga ni ye kuran kɔni sɔrɔ l'heure 12 kɔnɔna la tile yɛrɛ kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ ko e kɔni ye i ja kuranko o la nin kelen bɛ waleya min ni maliyɛndenw yɛrɛ kɔni tɛ k'a faamuya kɛrɛnkɛrɛnnenya sa an ka faba kɔnɔna o la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ kuran ma a kelen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin olu ma maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu kelen don ni ka u wasa don groupe de la groupe yɛrɛ kɔni ale sɔngɔ tɛ bɛɛ bolo maa minnu fana kelen don ni ka groupe san olu y'a yira k'a fɔ ko groupe san kɔni a ye gɛlɛya don olu fana kunna ka sababuya kɛ taji min ni a bɛ san ka kɛ groupe o kɔnɔna la o taji yɛrɛ fana da ka gɛlɛn i bɛ wari min don groupe la ni ka se ka i ka baara kɛ ni a ye o wari yɛrɛ kɔni o tɛ bɔ i ka baara wari yɛrɛ o la ka sababuya kɛ wagati yɛrɛ na a cogo ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka an bɛna bɔ nin kuranko gɛlɛya in na kuma jumɛn. Sibirido octobre kalo kile mugan kilin san ba fila ni mugan ani saba kalabankurakaw ulu fe no terrain min a bɛ wele ko sofa terrain faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko setanw jigi n'ale ɲɛmaa ye madame Keita Aïssata Tamba Kulibali ye ale kɔni ye kalanminɛnw ni ka o ta ka di denmisɛn 500 ma denmisɛn 500 minnu bɛ yen nɔ ni se tɛ u somɔgɔw ye ani denmisɛn 500 minnu fana bɛ yen nɔ ni olu bangebaaw kɔni olu ntanyanen don a ka laɲini ye fɛn min sa o de ye ka se ka dɛmɛ ni ka o don dɛsɛbagatɔw olu ma faraɲɔgɔnkan jɛkulu yɛrɛ taabolo ye o de ye ni musoba in yɛrɛ kɔni ale n'a ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu musow de kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka u ka musakaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin kalanminan ninnu ni ka a di denmisɛn ninnu ma walasa ka se ka u ɲɛji ni ka o cɛ kalanminanko o la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye a tako 14nan de ni u bɛ nin kalanminan ninnu kɔni ta ka di dɛsɛbagatɔw olu ma madame Keita Aïssata Tamba Kulibali a ka fɔ la ko olu ka nin fara ɲɔgɔn kan jɛkulu yɛrɛ kɔni kungo bɛ u yɛrɛ de kan ka sababuya kɛ dɛmɛba kɔni tɛ u la a musaka yɛrɛ kɔni bɛ bɔ u yɛrɛ de ka wagandɛ o kɔnɔna la. Commissariat de police min ni a bɛ Korofina Nord la ni ale ɲɛmaa ye commissaire principal la Bakari Kulibali ye ale kɔni ye tɛgɛ da bingani wale tigilama dɔw olu ka septembre kalo tile 28 kana se octobre kalo tile fɔlɔ ma san 2023 ni maa ninnu bɛ t'u jɔ maa 5 o bɔɲɔngo la kelen yɛrɛ b'a la ale kɔni minɛna ka sababu kɛ k'a ye mɔgɔ dɔ ni ka o faga a tɔw kɔni olu minɛna ka sababuya kɛ maramafɛn dɔw kɔni yira olu bolo maramafɛn min a bɛ se ka dankari maa ka buna adamadenya o la maramafɛn dɔw yɛrɛ bɛ tali kɛ bolola maramafɛn dɔw dilannen olu kan commissaire n'a ka mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni damakasi sɛbɛn kɔni donna u juguya la ka sababuya kɛ ko a dɔw kɔni ye maa dɔw ni ka olu faga o kɛra septembre kalo tile 10 tɛmɛnen na sa babuyabugukaw olu fɛ yen nɔ ni o ye Korofina Sud ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni bonna wagati min na sa u taara tɛgɛ da ni maa ninnu olu kan ni wagati in na u bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan. An bɛ taa Nigerikaw ka jamana o kɔnɔna la ka bɛn octobre kalo tile 19 san 2023 su nɛgɛ kaɲa 3 wagati Mohamed Bassoum ni dansigira ale ka fanga la fintigilakaw olu fɛ a n'a ka denbaya ka taga se a ka tobilikɛla 2 o ma ani a ka lakanaba 2 u kɔni y'a laɲini ni ka boli ka bɔ u minɛyɔrɔ o la ni kunnafoniya o dira u ka colonel major Amadou Dramane fɛ u ka jabaraniso o la a y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ka bolili u ma se ka sira sɔrɔ tɛgɛ dara u ka maa minnu kɛra sababu sa n'olu sen kun bɛ u ka nin bolili na u ye tɛgɛ da olu kan halisa sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na walasa ka se ka tɛgɛ da tɔw kan. Senegalkaw fɛ yen nɔ ni ka kunnafoniya ka o datugu u ka fanga sinamatɔ maa min bɛ yen n'o ye Ousmane Sonko ye ale ka sɔrɔladonba ka fɔ la ni o ye Siré Glédor Ly ye a y'a yira k'a fɔ ko a ka maa yɛrɛ kɔni nin wagati in na a bɛ dɔgɔtɔrɔso o kɔnɔna la ko Ousmane Sonko y'a laɲini k'a fɔ ko k'a labɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ko ka taga n'a ye kasobon o kɔnɔna la ka sɔrɔ a ka bana yɛrɛ kɔni o juguyalen don Ousmane Sonko ale ye dumunikɛbaliya ni ka o daminɛ a bɛ tile 7 bɔ bi ka kɛ ni a ka bana kɔni tun juguyali ye sa dɔ farala
a kan ni wagati na a ka bana kɔni o gɛlɛyalen don kelen no k'a bila dɔgɔtɔrɔso min kɔnɔna la ko dɔgɔtɔrɔso kɔni hali n'a sɔrɔ a bɛ ka fura kɛli ɲɛnama kɔni sɔrɔ yen nɔ sisan nka a ka bana kɔni o tɔ bɛ ka juguya ni ka taga fɛ a ka sɔrɔ la donba y'a yira k'a fɔ ko ni fɛn kɔni ye nin cɛba ye ni ka ale sɔrɔ k'u b'a turu ta ni ka da jamana marabagaw olu kunna. Mali kunnafoni jabaran lajabaw ni kunnafoni damadama de kun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan ni ala m'an ka jɔnya jɔna aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yanni ka kunnafoni datugu sa tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔmadon dɔ ni wagati in na e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ tunga lafiya bolo banakɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelen-kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15 sur 20 i bɛ se k'a dɔgɔkɔnɔ sara kalo o kalo euro wari 573 fo kalo 12 walima euro wari 382 kalo 18 kɔnɔna la terrain ye $4,400 ni kila terrain sara la terrain papier ale bɛ kɛ ita ye aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.